An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min bolo k'a da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Usumani Serif Madan Ayidara n'o ye Ansarudine diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ale ka ziyara kɛnɛ kan ale ye kuma caman fɔ a ko kuma caman ninnu kɔnɔna na a da taara maga référendum ko kuma kan a y'a yira a ka kumakanw kɔnɔna na k'a fɔ ko nin wagati in na ko référendum ko kuma ko k'a ɲɔngiri k'o bɛ sɔn ka ɲɛ a ko la ko ka d'a kan a kuma min tun fɔra ka tɛmɛ ko nana ni jama lawuli ye ko nin wagati in na an ka jamana a basigilen tɛ ko bɛn ni gɛlɛya ko de kan ka ɲini ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la ko ka fisa ni ko minnu bɛ se ka na ni jama kɔdonni ye ko wa ka d'a kan k'a fɔ fɛnɛ tuguni ko administration tɛ an ka jamana yɔrɔ caman na n'o ye Kidali ni Tawudeni n'a ɲɔgɔnnaw ye ko ka fɛɛrɛ kɛ ka administration lase yen nɔ k'o bɛ ɲa kow la ka tɛmɛ référendum ko in kuma kan ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko cour constitutionnelle y'a ɲini président fɛ a ka segin ni a ka projet de révision constitutionnelle ye assemblée ɲɛkɔrɔ walasa olu ka se ka a corriger ko ka d'a kan ko yɔrɔ dɔw ma farafansiya projet de révision constitutionnelle in kɔnɔna na i n'a fɔ Sénat n'a ɲɔgɔnnaw ko ka d'a kan k'a fɔ ko sénateurs fankelen bɛ jamana kɔnɔdenw de bɛ sénateur fankelenw élu k'olu ka mandat déterminé len don k'o ye san 5 ye ko mais ko président yɛrɛ bɛ sénateur minnu nommé k'olu ka mandat déterminé len tɛ ko donc olu n'a ɲɔgɔnna camanw de bɛ constitution in kɔnɔna la projet de révision constitutionnelle in kɔnɔna la o de kosɔn u b'a ɲini président fɛ a ka segin ni constitution in ye u ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka fɛsɛfɛsɛya jamana kɔnɔdenw ye ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la